alamsa novembre kalo tile duru samba fla ani mugan aw bisimila aw ka jamuka mandi kan an ka expertrew ka kunnafoni kɔnɔna na bi ani kanku kulubali de bɛ ɲɔgɔn bolo n'ale bɛ bololandolanci kɛ Angers fɛ yen nɔ Faransi. Kanku kulubali ale bangera avril kalo tile 11 san 1990 ani 1990 Bamako faba la. An ka sigidolen ka bololandolanci kalan kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AS commune 3 la a tɛmɛna yɔrɔ caman fɛ. O dɔ ye Université de Dakar ye Sénégalikaw fɛ yen nɔ. Kita dos Lombos ale ni sportiva Ponta Delgada Portugaw fɛ yen. Saint-Amand ani Angers bi Faransikaw fɛ yen. Kanku kulubali ka bɔko laban Samatasikaw fɛ. A n'a tɔɲɔgɔnw ye médaille de bronze sɔrɔ farafinna walanba la championnat d'Afrique san 2019 Sénégalikaw fɛ yen. Ani Kanku kulubali yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ. A kumana a ka jɛkulu kura kan ani a ka laɲini ye min ye Mali Samatasikaw fɛ. Mali bɛ lahala min na a ma dogo maliden si la. O hukumu kɔnɔna na a ye dugawu kɛ an ka jamana ye k'an ka jɛ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔ an ka jɛ an ka lamɛn. N ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yan minnu bɛ Afiriki n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ Kanku Kulibali ne bɛ jouer Mali équipe nationale de fɛ. En fait n bɛ Faransi yan nɔ n bɛ ka jouer yan n bɛ Angers sisan ni n copine yɛrɛ de bɛ ka jouer ɲɔgɔn fɛ n'o tɔgɔ Tuti n'aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o de bɛ ka jouer ɲɔgɔn fɛ ni kalo 4 ye yan ka jouer olu fɛ. Ala barika la an y'an ka matchw bɛɛ gagné parce que an bɛ championnat jɔyɔrɔ 4nan na fɔlɔ comme championnat ko a ma nɔgɔ yan quoi a ma nɔgɔ yan kojugu parce que an bɛɛ b'a laɲini ka kɛ an bɛɛ ka nafa dɔ sɔrɔ a la quoi championnat ko la mais n'Ala sɔnna an bɛ nafaba sɔrɔ a la an bɛ taga fo playoff la ka kɛ championne yɛrɛ n'Ala jɛra n'a ye n'o bɔra la